Achemila de Baron Flavor Maliko Maliko Kahang Fulton be Abem for Cow Bismilla Agadon Borkeneka, Bagurubo Flame. Wala sa Giribuya Biseka Bla Amina Kono Maliku Venema Wilika Joro Plasinka, Samba Fla and Mugan Warren Akatabla for Samba Fla and Mugan Shiki, Yasaka and Fere John Jonye, Nuwale Kani, Alibi Kabila Wali, Abuna Wala Soro, in Don Kiborin Kono. Mali Musée National et Tegenoidal ke artiste Abdoulaye Wologemka ni alibe talike anga jamana fen koro ani lada la fenka amina walawalike awi indo hunkiborin kono aw bisinna ko kura agodo hunkibor keneka ina fantunya fena to mina bagurugola ministru gala jore sin fe min kera araba temini Mali gouvernement sharia do ta giruya blali kama amina kono aga baraburu dalu ukum kono samba fla an mugan wore na katabla samba fla an mugan shiki ni fere intigera wala saka sega dankar ke kula minu be sinna ka bi wakati ja na be ga sira kura were bo na kirja ko ne bina wala ke awi giruwe mena fo malaru rewa Kakle beke kadugu kuru kara munu yasa kaseka fendo soro kata na isu kata di kara mogoma do be fendo soro kadusu wa do yere bulangulu metasu nunu ne wale munu metaka nga giribu demsenu chama segere ni salaba nunu kono giribu ya warala kosobe anga duguba konnawla fo kata se dugu msenuma fo ma do yere yata ninga kew ka bara soro sirai o min beke sababu yi ni ma chaman bi yere nyininga demsenu nga hakela unu kaka no wala gina mo giruwa dabla langa jamana wana pasi giruwa ala flawa nan mo sare jamana esiya giruwa fla kalan tegera nyo beta warminna numa war so bi mo ga be mo ga fonction ekele ukina tan war mo so kla ta do mana ma fona abete karamo ko ta wala re abete karamo ta san giruwa ara re ma giruwa ara re chen bo awoni ame dogu so ibulo wanto dogu so pasi giruwa ara re su wono ara do ngo gale la karamo ko marfason re ko go yala su wono war fara nyonga ni marfason da fara olibe ta kofe pasi akla be re la re sa ara giruwa be re bel dam sanu ne biga former ara biga giruwa dam sanu mun so shite santan woro so la gibu nyala ni santan nan santan guru be tunu ni samu wa en ko ta giruwa ne shifina kenye giribu koroyi alebe nyefoli kenye akoka ninga klaga yirana ka to jugera kata fe kosobe keren ne yala lakana baliya muduna ala ni okera sababu yi kama chama ulika bo asigiro la giruwe mena fo malaru rewa pati ya be jadi su yere de ne wa bo ta wol de no be village ne ko na mo ko de ngai bula ha gelen ina wo ta ga bi tira ne kalawna ila korba yere bu balu ya sembe tutu ya ne ba be yi jadi su de tira tu ne yi faro yere aga juwe ya de pasi ka daire ama damne muso la izamu muso se ya more de marana yere ta tele ina ya karamo wala muso ti ne na fa yere bi le fukazu wala fina yi bisu de kashi banga reseti bi keme flari de ni kran keme bigre ne wila ye kurane gala be kurane do wa mane giruwe be nyala bianga nga bitu no eta da ni e kelen son sa wibula ta to wile na be cha be na o kerefe ame ferikela do soro mi fene be nyefoli kanyi ka fo ko giribu ya kera million talani wa kaka gelen ka fo aka kele ka bo anga jamana kono bon c'est la table parce que fait non le on calane là nous nous blanc ta que yalla o de problème sinon nous de nous va ko nana bon pas si dans la série c'est gagné là on peut gagner c'est la di ba ko chama be no e wo ti mi gere de nous de yalla ko sala a di ba chama be ta mi sin la de ba no na ko kala do chama be mi sin ta ga ti no ko ere ba la ta alu be yalla parce que di yalla bo ko no chama ta bo nyama ka keni jamana nyamau kani sharia intali ma chama be ki yere nyininga ko jamana nyamau kelo no ka muwere buluda ka nyashi giribu de numa nini sharia intarabala ta joro la kurben ko nga dabla mali waro la bela ben joro la lu delli nga dabla ta nga yoro do dale ibera se ya barage bulla barage no kalame ko la ta se yuta o se ya surati se tore o samu dabla yala surtout wa karamo ko jaw fen shamda o be ta kanu ni ma so do me kamana biga kakeni ni wale yi anga jamana kono anga jamana onyema obe fe kan ko inkele kabini ajuba jula wa ugani bara imbedu anga jamana bara bulu dale mi be no ka geribu ya kele anga jamana kono ni abe foma ko malikura nyata sira
ka bɛn ni san 2063 ma. O min bɛ an ka jamana yɛrɛ ɲɛnabɔ kow fɔ, o min daminɛna san 2024 ye n'a bɛna taa kuncɛ fo san 2033 waatiw la. Ni o y'a sɔrɔ ni sariya in tali jara maa caman ye, dɔw fana b'a yira k'a fɔ k'a ko bɛna gɛlɛya kosɛbɛ. Barisa gɛrɛbu minnu bɛ yala yala an ka du kɔnɔnaw na ani kare kɔnɔnaw la tile kurukara ko ni an y'olu bɛɛ gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, yala an bɛna saraka di jɔn ma? Kalo nata ninnu bɛna to an bɛna dɔn k'a fɔ yala ni sariya in tali bɛna mun lase gɛrɛbuw ani Mali jamanadenw ma. Ka kɛɲɛ ni samiya daminɛw ye, charbon ale sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ sugu kɔnɔnaw la. A sɔrɔli gɛlɛya a n'a ɲiniko jugu o bɛ ka gakɛla caman jɔrɔ. Nin ko in bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye? Yala dɔgɔkun nata laɲiniw bɛna kɛ mun ye? Aw bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ Maimuna Dawu fɛ. Kaba nɔgɔ cogoya yɛlɛmali sankolo la, o bɛ samiya daminɛ ko fɔ. An ka sugu kɔnɔnaw la, nafɛntigiw ni yiridentigiw ni ɲɔgɔn cɛla la, fɛn kelen bɛ yen mun ɲinini fanga bɛ bonya kosɛbɛ ni o ye charbon ye. Ni waati laban in na, charbon sɛngɔ yɛlɛna kosɛbɛ, o min bɛ dankari kɛ a sanbagaw la, barisa maa caman de ka kow sirilen don charbon na yaasa ka tobili kɛ ni a ye. Feerekɛlaw fɛnɛ ka fɔ la, kun caman de bɛ na ni o waleya ye. Charbon sisan ma a ka timi dɔɔni dɛ, a ka gɛlɛn dɔɔni yɛrɛ de. Kun damadɔ bɛ min b'a kɛ ka kɛɲɛ ni sira yɛrɛ gɛlɛya ye ani gasoil fɛnɛ gɛlɛya. Charbon sisan ma ka gɛlɛn dɛ. An bɛ taga charbon ta charbon feerelaw fɛ yen an woro la. Dɔw b'a di 1,200. I b'a ta yɛrɛ sɔnni i ka se n'a y'i fɛ yen a bɛ 1,250 sɔrɔ. I bɛ taa siri fɛnɛ, a siri dɔw yɛrɛ fɛnɛ dɔw bɛ na sanni na olu b'a fɔ k'a ka dɔgɔ. An kɔni bɛ k'a siri, an tɛ ka ɲɛnama fɛnɛ sɔrɔ a la. Ni o y'a sɔrɔ maa dɔw b'u ɲɛsin lɔgɔ de ma ka kɛɲɛ ni a ka teliya ani a sɔrɔli nɔgɔyaliko ye. Dɔw b'a ye k'a fɔ ko charbon de ka teli olu bolo hali ni o y'a sɔrɔ a sɔngɔ yɛlɛlen don ni wagati laban in na. Ne tun bɛ tobili kɛ ni lɔgɔ ye mais sisan charbon tobili da ka di ka tɛmɛ lɔgɔ kan. Ne bɛ tobili kɛ ni charbon ye sisan parce que fɔlɔ in ni tun ye charbon 40 ou bien 60 la san a tun bɛ tobili bɔgɔ mais sisan fo ka taa 80 la ou bien 100 la. Lɔgɔ ka teli ni charbon ye dɛ. Tobili kɛ lɔgɔ de la. Lɔgɔ bi bugu ni charbon ye parce que la n'i ye lɔgɔ 100 san o bɛ se ka ga kɛ ko 2 yɛrɛ kɛ mais n'i ye lɔgɔ charbon 200 la san o tɛ se ka ga 2 kɛ. Ni du ka bon i tɛ se ka tobili kɛ charbon na i bɛ tobili kɛ lɔgɔ de la. An bɛ waati min na i ko sisan charbon bɔrɔ kelen bɛ taa 1,200 la an gorotalaw fɛ yen nka o fana ni minnu b'a ta ka segin ka taa feere olu sɔngɔw tɛ kelen ye. U bɛ tali kɛ charbon yɛrɛ cogoya ani sigidaw cogoya kan. An bɛ an goro kɛ an bɛ détail feere. An bɛ ka bɔrɔ kelen de 1,200. Ni mɔgɔ min b'a san ka taa feere an bɛ se ka d'olu ma 1,150 100. Saka Kulibali ka fɔ la ni ale ye charbon feerela ye ni nin waati ninnu sera ka ban a ka gɛlɛn charbon sɔngɔ ka se ka gɛlɛn barisa ka da samiya ni a togoyaw kan. K'a fɔ samiya n'a sera samiya camancɛ la ka fɔ dɔ bɛ bɔ charbon na n'i y'a kɛlɛ a kɔni bɛ se ka kɛ mais ne kɔni ma sigi n'a ye parce que n'i y'a ye charbon yɛrɛ bɛ sɔrɔ a bɛ bɔ village kɔnɔna ninnu na donc o wagati b'a sɔrɔ olu fana bɛ baara la donc bɛɛ bɛ kɛ sababu ye min bɛ charbon fana la gɛlɛya kosɛbɛ. Samiya ye waati min na ni san nata fanga bɛ bonya kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye ka siraw caman tiɲɛ o min b'a to bolimafɛnw ka bolili bɛ sumaya kosɛbɛ o waati kelen de la charbon fana ka ɲinini fanga ka bon kosɛbɛ an sugu kɔnɔnaw la nka ka da samiya baaraw cogoya kan ani sanji yɛrɛ natogoya kan a sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ hali ni o y'a sɔrɔ maa caman bɛ k'u banba a kan hali bi ni dɔw fana bɛ k'u ɲɛsin taabolo wɛrɛw ma i n'a fɔ gazi olu ni u ɲɔgɔnna caman. Mali musée national ye tɛgɛnɔ yira kɛ n'o kɛra alamisadon juillet kalo tile 2 san 2026 yirali kɛra artiste Abdul Wologem kan. Nin ko in bɛ tali kɛ fɛn kɔrɔw kan ka seko ni dɔnko ani ka tarikuw yira ɲɛfɔliko ɲuman bɛ na di aw ma Abdoulaye Mayiga fɛ. Alamisadon juillet kalo tile 2 san 2026 seko ni dɔnko baaraba dɔ kɛra musée national la walasa ka seko ni dɔnko yira maaw la n'a bɛ wele ko tɛgɛnɔ a kɛkun de ye walasa maaw ka bɔ an ka fɛn kɔrɔlenw kalama ani fɛn minnu kɛra ka tɛmɛ Mali kɔnɔna na
nin tɛgɛnɔ ale labɛnna seko ni dɔnko tigilamɔgɔ dɔ fɛ ni o bɛ wele ko Abdu Wologem walasa ka an ka fɛn kɔrɔlenw ani fɛn kuraw sanga ɲɔgɔn ma ani maaw ka se ka hakili jagabɔ Mali yɛrɛ seko ni dɔnko bɛ tali kɛ jumɛn ni jumɛn kan. En presse, pourquoi? Pour que les gens sachent. Tɛgɛnɔ kɔrɔ de ye maaw k'a dɔn ko sanu zira ani nɛgɛ labaarala anw fɛ yan ka fara bɔgɔ kan. Baara foyi tɛ an mɔkɛw tuma min kɛ. Tɛgɛnɔ ye farafinna dɔnniya de ye. An ka maakɔrɔw ye minnu to aw ye. An minnu bɛ yen bi an kan ka minnu de kɛ. Et qu'est-ce qu'aujourd'hui on en fait? Tɛgɛnɔ ale bilala sen kan ni Mali ministre min ka baara ɲɛsinnen don seko ni dɔnko ma ale ka yamaruya ye walasa ka nin kura di musée national ma maaw se k'u ɲɛ damu cogo min na. Pour cette exposition, tɛgɛnɔ bɛ dɔnniya de kofɔ min bɛ bila siniɲɛsigi ɲɛ. Fɛn minnu yirala, fɛn b'u cɛla, minnu bɛ ka kɔn Nabila Isa ka waati ɲɛ. Wa kabini musée dayɛlɛla, a ka ca ni san 50 ye, a fɛnw maralen bɛ yan. Dans notre réserve. Fɛn caman minnu kun bɛ san ba yirigaw bɔ o bɛɛ kun bɛ kɛnɛ kan minnu yirala maaw la. Tɛgɛnɔ kɛra sababu ye fɛn caman ka yira maaw la u kun tɛ min dɔn Mali seko ni dɔnko ko la. L'exposition est intitulée Tɛgɛnɔ, ça veut dire l'empreinte. Kɔrɔ caman de bɛ tɛgɛnɔ la. A kɔrɔ ye fɛn o fɛn dilanna hadamadenya tɛgɛ la a b'o kofɔ. Kabini lawale fo bi adamadenw ye baara caman kɛ sira caman fɛ wa tɛgɛnɔ bɛ o de yira. Nous devancions faire. Et aujourd'hui, nous avons la chance de voir ce qui a été fait et qui était conservé dans les collections du Musée national du Mali. Tɛgɛnɔ labɛnni a kɛra sira ye sira min denmisɛnninw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw bɛ se ka sira min ta ka bɔ Mali seko ani dɔnko ko kalama. A bɛ kɛ sababu ye maa caman ma minnu bɛ taa musée national la u k'a dɔn fɛn minnu kɛra ka kɔrɔ ani u bɛ se ka kalan jumɛn sɔrɔ a la. Achomina dɔrɔn filɛmɔgɔ ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲamadali la an fɔ k'aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.